An ka fɔta kɛlen ka tila, an y'a jira k'a fɔ nin min kɛlen filɛ, nin man ka diya mɔgɔ si ye. An y'a fɔ, a ma bɛn jamana ɲɛmaaw ma, a ma bɛn Mali yɛrɛ ma, ka hakɛto ɲini kɛ k'a ɲɛsin MINUSMA mɔgɔw ma ani kɛlɛkɛcɛ fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ bi, walasa ka Mali dɛmɛ a ka kɛlɛ la. Parce que fo an k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛkɛcɛ minnu b'an ka jamana kɔnɔ yan bi, anw de y'a laɲini k'a fɔ u kana an ka jamana kɔnɔ. An y'a laɲini u kana an dɛmɛ kɛlɛ min binna an kan, k'a fɔ an kelen tɛ se, diɲɛ mɔgɔ ka fara an kan. Diɲɛ mɔgɔ y'an ka wele kana mɛn, u ye mɔgɔw bila ka na. O mɔgɔw la, mɔgɔw ma min fana faamu, an ka denw yɛrɛ fana dɔw b'a la, parce que kɛlɛkɛden nin bɛɛ tɛ minnu bɛ marifa ta. Dɛmɛ cogo ka siya MINUSMA mɔgɔw ninnu bolo. Donc f'an k'o yɔrɔ faamu. Donc n'an ye mɔgɔ wele a kana an dɛmɛ kɛlɛ la, an hakili la a ka kan an ka o faamu. An y'a dɔn bi k'a fɔ gɛlɛya caman bɛ Maliyɛnw kan, nisɔngoya b'u kan, degun b'u kan, parce que n'i y'a ye k'a fɔ nin maa ba yirika caman bɛ jamana kɔnɔ, ninnu nana ka kɛlɛ mun ban, a kɛlɛ tɛ ka ban, a bɛ mɔgɔw dusu kasi, a bɛ mɔgɔw hakili gɛlɛya. Mais o bɛɛ n'a ta ten, an ka kan ka se k'a faamu k'a fɔ u mana dɔwɛrɛ kama ka na an dɛmɛ kɛlɛ in na. Anw yɛrɛ y'an ka sɔrɔdasiw bila ka taa jamana wɛrɛw la. Donc minnu nalen filɛ, an k'u jateminɛ dunanw ye, an k'u jateminɛ an dɔ ye, parce que kɛlɛ in daminɛ sisan cɛ, u ka kɛlɛkɛden minnu tora a ko la, a ka ca. Mɔgɔ bɛ se ka nisɔngoya jira n'a ma kɛ ni ɲɔgɔnnakari ye, n'a ma kɛ ka danbew lakari. I bɛ se ka yira mɔgɔ la k'a fɔ i nakun ye mun ye, an ma nimisi wasa sɔrɔ a la, walasa a ka ɲɛfɔli k'i ye, aw bɛ sigi ka fɔ kɛ. Mais o man ka to an ka wuli ka se o ma, parce que ni an ye nin façon kɛ, minnu bɛ k'an dɛmɛ, minnu bɛ wuli don o don k'a fɔ an ka Mali dɛmɛ, a b'o o dusukun, a b'o ni u fari faga. Kɛlɛ ninnu fana, an ka nin Mali kelen tɛ se ka kɛlɛ kɛ. N'an y'a dɔn ko Mali kelen tɛ se ka kɛlɛ kɛ, an ka sɔn mɔgɔ tɔw ka fara an kan walasa an ka se ka baara kɛ. Fɛn min kɛlen filɛ Mopti, a bɛ se ka kɛ a daminɛ na mɔgɔw tun tɛ nin nɔfɛ, mais mɔgɔ dɔw bɛ se ka don jama cɛ la ka nin ko kɛ. An k'an ɲini, n'an bɛ taama kɛ, n'an bɛ laɲiniw kɛ, an k'an kɔlɔsi k'a fɔ mɔgɔ ŋaniya jugu bɛ se ka don mɔgɔ cɛ la ka ko lase jamana ma, ka ko lase minnu y'a daminɛ, mun bɛ se ka kɛ kuma somɔgɔ ye. An dun fɛ bi, Mali filɛ yɔrɔ min na nin, an man ka don ko la ko ma an kuma an kuma sɔn. An b'o de fɔ, an bɛ se ka fɛn fɛn ɲini, an k'an ɲini bonya ni karama kɔnɔ, an k'an ɲini sariya kɔnɔ, an k'an ɲini ɲɔgɔn lamɛn kɔnɔ. N'an sigira ka kuma, ka kuma ɲɔgɔnya, ka ɲɔgɔn faamu, a ka ca Ala fɛ an bɛ ɲɔgɔn, an bɛ fɛn caman faamu. An kɔni, gouvernement ye mesures ta, an bɛ kunnafoni jɔnjɔn di jamana kɔnɔdenw ma. MINUSMA ninnu ni Barkhane ni fɛn fɛn n'an b'a fɔ ma k'a fɔ kɛlɛkɛcɛ minnu bɔra kɔfɛ ka na fara an kan, o nakun ye mun ye, an ka se ka ɲɛfɔli kɛ, parce que o nakun tɛ ka kɛlɛ dɔrɔn kɛ. Parce que n'i y'u ka baara jateminɛ, u bɛ kɛlɛ kɛ, mais u bɛ dilanli fana kɛ. N'i y'an ka yɔrɔw lajɛ, i bɛ taa sɔrɔ u ye an dɛmɛ ka dɔgɔtɔrɔso dɔw jɔ, u y'an dɛmɛ ka ekɔliso dɔw jɔ, u y'an dɛmɛ k'an ka sɔrɔdasi camp dɔw labɛn, u y'an dɛmɛ k'an ka gendarme camp dɔw labɛn ani polisi camp dɔw. U bɛ furaw di mɔgɔw ma. Donc an bɛ ka lakana ani ɲɛta, an bɛ ka jɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ. Donc fo an ka o jateminɛ. Kɛlɛ minnu fana b'an bolo bi, kɛlɛ nɔgɔman tɛ, kɛlɛ nɔgɔman tɛ. A tɛ komi n'a sɔrɔ sɔrɔdasi jamana fila sɔrɔdasiw de bɛ ɲɔgɔn na. An ni minnu bɛ kɛlɛ la don o don, an dɔw de don. Ni an dɔw don, o kɛlɛ kɛcogo ani ni jamana wɛrɛ sɔrɔdasiw bɛ ɲɔgɔn na, o tɛ kelen ye. Donc an b'a ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ halisa, gɛlɛya bɛ yen, an b'a dɔn, dusukun kaminen don, mais halisa an ka hakili bila dusu ɲɛ, an ka ɲɔgɔn lamɛn, an ka ɲɔgɔn dɛmɛ walasa an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ, an ka se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ. An bɛɛ laɲini ka laɲiniw de ye bi an bɛ an ka se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ. An bɛ se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ n'an ma ɲɔgɔn lamɛn. An tɛ se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ n'an ma hakili bila dusu ɲɛ. An tɛ se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ ni an minnu ye jamana kɔnɔdenw ye, n'an ma kunnafoni jɔnjɔn di sɔrɔdasi ninnu ma. Ni dannaya ma don an ni ɲɔgɔn cɛ, dannaya ka don anw siviliw ɲɔgɔn cɛ, jamanakɔnɔdenw ɲɔgɔn cɛ, dannaya ka don jamana siviliw ni Mali an ka sɔrɔdasiw cɛ, dannaya ka don sɔrɔdasiw an ka sɔrɔdasiw ni kɛlɛkɛcɛ wɛrɛ minnu bɔra jamana wɛrɛ kan ka na fara an kan, dannaya ka don ɲɔgɔn cɛ, dannaya ka don jamanakɔnɔdenw ni olu bɛɛ cɛ. N'o sera ka kɛ, kunnafoni jɔnjɔn bɛ di, olu kan ka kɛlɛ kɛ cogo min na, u bɛ se ka kɛlɛ kɛcogo ɲɛ. Jugu minnu b'an senkɔrɔ, an bɛ juguw bɔ an bolo, parce que bi kɛlɛ in na, fo an k'a faamu k'a fɔ camp fila de bɛ yen: minnu b'a fɛ bɛn ni kelenya ka na jamana kɔnɔ, basigi ka na jamana kɔnɔ, ani minnu bɛ wulikajɔ la don o don pour que jamana ka ɲagami. Donc an kɔni ma da la bi k'a fɔ minnu nalen filɛ an dɛmɛ, n'u ni bɛ taa don o don, n'u y'u ka denbayaw bila ka na sigi an fɛ, k'a fɔ olu ka se ka fara juguw kan. N'an an yɛrɛ damata ɲagamina ɲɔgɔn na, an bɛ jugu ka kɛlɛ kɛ dɛ. Minnu bɛ k'a ɲini bi jamana nin ka sigi ka sen samara kɔnɔ, minnu bɛ k'a ɲini bi jamana nin ka tila, minnu bɛ k'a ɲini bi jamana nin ka lagosi, ni anw minnu damata fara ɲɔgɔn kan k'olu kɛlɛ, n'an yɛrɛ damata kɛlɛ, u bɛ yɛlɛ an na, u bɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ, u bɛ k'o de ɲini. Donc an bɛ min ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ, u k'u hakili sigi, u ka da jamana ɲɛmaaw la, u ka da an ka sɔrɔdasiw la, ka da sɔrɔdasi wɛrɛ minnu bɔra jamana wɛrɛ fɛ ka na an dɛmɛ, ka da ɲɔgɔn na, an ka sigi ka fɔ kɛ damu ye. N'an ye sigi ka fɔ kɛ damu ye, an bɛ ɲɔgɔn faamu. N'o sera ka kɛ, Maliko de don. Ni Ala sɔnna ma, a bɛ se ka mɛn, mais a mɛn o mɛn, jugu ninnu, an bɛ se ka se u la, parce que ko bɛɛ bɛ s'a dan na. Mana gɛlɛya cogo o cogo, minnu bɛ basigi fɛ, Ala tɛ sɔn k'olu labila. Minnu b'a fɛ ka jamana ɲagami.